Malien Tchema Namusoma, assalamu alaikum. En ordre na balmaké de Mohamed Kita di base. Donc la dalakola ambulendo billet mercredi jouer kalo clé konoto sambafla anmuga anduru. Amba aga émission mandi sans faire anyemi wolé ko base décrypte l'actualité africaine décryptée avec base. Donc bi amna baroque temminka oye anye vidéo que semaine passée on commence sur la stratégie économique de rupture de l'AES. Donc AES beka fere munu sigi 5 ans pour le casser ka soro tafanfela la ou casser kulta soro ni soro tafanfela la ou ka yere ya kono. Donc on y a émission que français là donc on y a hakilna soro ka foko anga bobi ana émission que bamanangana donc anga to dunkana kayira malien bela donc on y a mis pour que beka se ka familiali soro la. Donc Anya Fauye Chugomi, donc actualité décryptée, l'actualité africaine, géopolitique et sécuritaire. Ambo au décrypté en émission qu'on en a bita et mis ayesi ka soro boso chogo où y hakina fere mon sigi singapour yasi uka se ka soro kabo politique folo mun kumbe fere folo mun kumbe mun glone kumbe occident ni to bu jamana nuna kase ka fere kanani fere kraw mun ba to ambe war soro ambe na folo soro ambe se ka an yere bo ni situation nun konnana. Donc amna anye bla révolution do de ka révolution mi amanganti bo akumate fo Fanchamambe au attié à Konana, mais il y a la révolution phénomène c'est très important. Wa faire mundo, enfin fin mundo, avec tali que faire mundo blara 5 ans, sorota fanfela la, ayesi Konana de façon globale. Il y a Mali, Burkina, Aleni Niger. Jamana Saba, où y a fin kelen de ye, ou ka Jamana konoka, faut qu'on a problème békele. Où y a miye, où y a vision minta. Oye k'a fɔ ko n'i ka indépendance politique ta n'i ka yɛrɛma hɔrɔnya ta politique ta sira fanfɛla la k'a sɔrɔ i ka yɛrɛya t'i bolo sɔrɔ ta fanfɛla la ani fu bɛɛ de ye kelen. Donc o de hukumu kɔnɔna na o y'a décidé ka dangari ko la ko ban pewu pour que ka se ko o preuve yira la an bɛna chiffre kelen jate kelen dɔrɔn de yira aw la o ye min ye o ye milliard ba saba ani milliard bi kɔnɔntɔn CFA wari la o de ye Burkina ka entreprise publique ye chiffre d'affaires min kɛ 2024 kɔnɔna na o bɛ bɛn mun de ma o bɛ bɛn augmentation min ma ça veut dire o yɛlɛla o wari kasabi min sɔrɔla o yɛlɛla ni kɛmɛ sigida 61. Donc entreprise o entreprise bɛ diɲɛ kɔnɔ n'i ka sɔrɔ yɛlɛla ni kɛmɛ sigida 61 an bɛ se k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la i ye sɔrɔ kɛ à Sangono. Donc, au performance kofé, ni anya jatemne, antara laje, fere jumen de blara 5 ans, vision jumen de blara 5 ans pour que c'est o na folo soro, kase ko performance yonake. Donc, antara ben feminga, oye ka foko modèle économique munu kumbanga jamana kono. Ou yo o de jatemne ko fallait de façon qu'il fallait complètement. Donc, on a soro de façon alternative. Muni ani an jenyon koron nu vu qu'en nous tibara kenyon fait bliam c'est qu'en yere soro chugo mi kasoro ama glon ulula. Donc, à la nini e fin kelende yereya. À la nini e fin kelendrone yereya. Donc, amna kuma o de kan ni vidéo konnana. Donc, aya bismillah base décrypte émission konnana. Donc, Kadam 2023, Abe Bora Kalama, juillet 2023, Ayesi Sigira, Mali, Burkina, Alé, Niger. Ou ka la nini ma ke fenwere, ou ka la nini ye kase ka amba foto, ou ka na kase ka rupture ke. Rupture mi abena fo dofo la, ka foko ani mogo mulu, jamana mulu ya maraka koro, kase ka juru tige anu ni ɲɔgɔn cɛ. O kɔnɔna na, u y'a essayé. Enfin, au bas à Barala, cassé ka ordre mon établi là, ani au jamana nous n'yonche,
donc minnu y'an mara k'a kɔrɔ donc u y'an ɲɛsin ka taa sira min na k'a fɔ ko n'an bɛ fɛ ka sɔrɔ kɛ f'an ka taa nin sira in na n'an bɛ fɛ ka sɔrɔ kɛ f'an ka don sefa la n'an bɛ fɛ ka sɔrɔ kɛ f'an ka don nin na donc an ɲɛ b'a la ninnu bɛ ka a jɔnya juru bɛɛ tigɛ kelen kelen a fɔlɔ ye min ye an bɔra CEDEAO kɔnɔ an bɔra OIF kɔnɔ Organisation internationale de la francophonie an bɛ ka commencer k'a ye u ka hakilina na k'a fɔ ko CFA fɛnɛ b'u ka viseur kɔnɔna na donc laɲini dɔnnen don message min fɛnɛ don a dɔnnen don u bɛ fɛ u ka sɔrɔ u k'u tɛgɛ da u yɛrɛ k'u tɛgɛ da u ka sɔrɔ kan u yɛrɛ ka se k'a contrôler donc o de ye AES ka doctrine kura ka ɲɛsin sɔrɔ ta fanfɛla la min bɛ tali kɛ yɛrɛya i ka wari la donc souveraineté monétaire mun bɛ tali kɛ yɛrɛya i ka wari la e de b'i ka wari dilan e de sago b'i ka wari la e de ka tigiya b'i ka wari la souveraineté industrielle donc fɛn min ye cakɛdabaw minnu ye industrie ninnu mun bɛ tali kɛ baarakɛyɔrɔ mun bɛ produits transformer tout ça ka se k'o sigi sen kan i ka yɛrɛya fɛnɛ ka se ka bolo kan i ka yɛrɛya ka se ka boli fɛnɛ i ka énergie kan donc olu fɛn saba olu de bɛ u ka politique kɔnɔ u ka stratégie kɔnɔ mun bɛ tali kɛ sɔrɔ ta fanfɛla la donc o fɛɛrɛ min sigira sen kan a sigilen bɛ sen kan ka taa kuntagalajan de kan wa a bɛ fɛn minnu fara ɲɔgɔn kan ale o ye défense ale ni production nationale ale ni alliance stratégique c'est-à-dire ka bɛnkan sigi i ni jamanaw dɔw cɛ bɛnkan minnu an bɛ minnu wele ko alliance stratégique donc o alliance stratégique o bɛ kɛ sud-sud k'a fɔ jamana mun ye kɔrɔnfɛn tilebiyanfan jamana donc an n'olu de bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa n'an ko tilebiyanfan jamana ye en fait o ye jamana minnu tɛ wele ko Occident donc sisan i n'a fɔ Russie b'a la Chine b'a la Turquie b'a la bon an yɛrɛ minnu ye Afrique an yɛrɛ b'a kɔnɔ Afrique du Sud b'a la jamana caman de b'a la minnu ni Occident tɛ kelen u bɛ minnu wele ko communauté internationale donc o fɛɛrɛ kɔnɔ fɛn min sigira sen kan o ye k'a fɔ ko jamana yɛrɛ de bɛ kɛ économie moteur ye jamana de bɛ kɛ économie moteur jamana de bɛ fɛn caman ta ka kɛ économie moteur i n'a fɔ par exemple ne bɛna industrie min sigi i n'a fɔ Comatex ninnu na ɲɔgɔnnaw CMDT ninnu na ɲɔgɔnnaw u b'u basé o de kan jamana de ka fanga caman de bɛ boli a kan jamana de ka sɔrɔta bɛ caya ka tɛmɛ a bɛɛ kan n'a ma se ka nationaliser kɔni donc jamana de ta bɛ caya ka tɛmɛ bɛɛ kan donc aw bɛɛ y'a dɔn président yɛrɛ y'a fɔ ko guerre min don guerre suguya kelen tɛ u bɛ ka guerre suguya bɛɛ ɲɛsin an ma donc o kɔnɔna na guerre économique bɛ yen o guerre économique kɔnɔ donc économie tɛ kɛ indicateur dɔrɔn ye bilen c'est kɛlɛkɛ bɛrɛ de don ka ɲɛsin jamanaw ma Mali Burkina ani Niger donc an b'a daminɛ Burkina la fɔlɔ olu ye misaliya jɔnjɔn d'an ma olu ka société d'état a tɛ kɛ doni ye jamana kan bilen mais au contraire olu de bɛ u ka fɛɛrɛ kɔnɔ u ka stratégie kɔnɔna na ka se ka u ka guerre financer ani ka se ka u ka flux logistique fɛnɛ contrôler ani ka se ka sɔrɔ min bɛ sɔrɔ ka se ka a redistribuer jamana kɔnɔdenw ma donc jamana de bɛ kɛ industrie ale ni économie moteur misaliya la juin kalo min tɛmɛna sisan juin kalo 2020 san 2025 Burkina denw sera ka min fara ɲɔgɔn kan u ka fonder soutien patriotique a bɛnna miliyari 100 ani miliyari 1 de ma CFA wari la o kɔfɛ miliyari 500 ale ni miliyari 90 ani miliyari 5 o de seginna ka don état ka kɛsi kɔnɔ o de sera ka sɔrɔ ka don état ka kɛsi kɔnɔ donc état ka économie état ka finance de bɛ kɛ ka se ka u ka défense u ka lagana ka se k'o financer pour l'instant an ɲɛ bɛ min na u ka fɛɛrɛ kɔnɔna na u ka stratégie kɔnɔna na privé data la kosɛbɛ u bɛ ka min kɛ u bɛ baara kɛ ni société d'état ye ka caya u bɛ industrie ninnu kɛ ni société d'état ye ka caya donc société d'état o de bɛ ka kɛ jamanaw ka redressement bras armé
donc société d'État ou de Bekakai, surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya Burkina Faso. Donc Burkina Faso, capitaine Ibe, ale ko u bɛ min kɔnɔna na ko guerre totale de don. Ko guerre totale de don. Donc ko o guerre totale in kɔnɔna na ko guerre économique fana b'a kɔnɔna na sɔrɔ ta fanfɛla la o fana b'a kɔnɔna na. Donc pour que se ka o guerre économique fana kunbɛn, donc u ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan o ye ka industrie caya ka usine caya. Ale ni 2024 Burkina ye raffinerie d'or, a ka première raffinerie d'or a y'o fana inauguration kɛ 2024. A laɲini tɛ fɛn fila ye, laɲini ye fɛn min ye, c'est-à-dire ka se ka nafolo sɔrɔ fɛn dugujukɔrɔ fɛn mun bɛ bɔ Burkina o ka se ka to Burkina na cogo min o ka se ka bayɛlɛma sur place. O kɔnɔna na Burkina fɛnɛ u bɛ sɛnɛ kɛ mun ye tali kɛ coton na. Ale fɛnɛ bɛ fara jamana ka sɔrɔ kan kosɛbɛ. Burkina avancelen don coton sɛnɛ na kosɛbɛ. Donc a b'u ka relance industrielle fɛnɛ fɛɛrɛ kɔnɔna na. Ale ni u bɛ baara kɛ ni lithium fɛnɛ, donc o fɛnɛ ressource stratégique b'u bolo ka ɲɛsin san nataw la. Donc olu industrie minnu sigira sen kan déjà, donc u bɛ ka investisseur caman lanata ka na i n'a fɔ Russie ale ni chinois u bɛ fɛ ka na ka na o baara kɛ jamana kɔnɔna na. Donc u ye fɛn caman fɛnɛ baara kɛ a kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔfɛ u ka stratégie kɔnɔna na toujours Burkina, an bɛ Burkina toujours pour le moment, a nana ye k'a fɔ ko Burkina kɔnɔna na Burkina population kɛmɛ sigida maa 20 dɔrɔn de connectelen bɛ électricité la. Courant bɛ ka di maa 20 dɔrɔn de ma, kɛmɛ sigida courant bɛ di maa 20 dɔrɔn de ma. Donc centrale nucléaire bɛ projet bɛ sen na, mini centrale nucléaire k'a sigi Burkina pour que ka se ka na ni énergie ale ni courant ka se ka di bɛɛ ma, ka se ka développement ka se ka na ni développement, parce que n'i y'a san 10 yiriga caman, donc an bɛ sous développement min kɔnɔna na a jagoyara an kan quoi. Donc ni kun ye Burkina ta, an bɛ bɔ Burkina an bɛ don Mali ale ni Niger, mais an ma daminɛ Mali la fɔlɔ. Mali bɛ ni Burkina fɛɛrɛ suguya kelenw de b'u bolo u bɛ ka taa o fɛnɛ sira fɛ. Donc Mali fɛnɛ ma to kɔ nin ko in na. Donc aw bɛ y'a ye le 16 juin 2025 président ye raffinerie d'or, Mali ka raffinerie d'or a y'o kɔlɔmɔkari kɛ ka taa a première pierre sigi. O kɛra Bamako Senu fanfɛla la. Donc a raffinerie d'or a bɛna a construction bɛ taa kalo 18 ka taa kalo 24, donc à peu près 100 fila quoi. Donc o raffinerie d'or u y'a fɔ cogo min, o raffinerie d'or bɛna se ka 200 tonnes d'or de raffiner san kɔnɔna na. Donc u ye o accord sigi ani Russie. Mali ta ye 62%, ni ma fili 62%, Russie ta ye 38%. Donc o baara kɛra ani Russie cɛ. Baara wɛrɛw bɛ ka kɛ ani Russie cɛ, surtout président bolen Russie la kɔsa in na u ye accord nucléaire signé k'a fɔ ko u bɛna centrale nucléaire fɛnɛ sigi pour que an ka se ka nucléaire civil labaara an ka jamana kɔnɔ, pour que an ka se ka énergie fɛnɛ sɔrɔ, courant ka se ka sɔrɔ, ka se ka industrie labaara n'a ye. Donc en même temps on bɛ ka commencer ka agriculture fɛnɛ moderniser. O hukumu kɔnɔna na an ni chinois bɛ baara la a la, an ni Russiw bɛ baara la a la. Donc Mali ka yɛrɛya, Burkina ka yɛrɛya a b'a yɛrɛ sɔrɔ dans la pierre, ale ni sanu, ale ni atome mun bɛ tali kɛ nucléaire la, ale ni dugukolo mun bɛ tali kɛ sɛnɛ na. Mali la sanu de barika ka bon kosɛbɛ. I b'a ye an ka sɔrɔ la, an ka exportation, an bɛ fɛn mun exporter ka taa jamana wɛrɛw la, a kɛmɛ sigida 80 o bɛ bɛn sanu de ma. Mais ka daminɛ 2024 jamana y'a a kanu ka se ka bayɛlɛmali kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na. O de hukumu senfɛ u ye raffinerie d'or hakilina ta ka se ka a première pierre da, pour que tagalen ɲɛfɛ fɛn bɛ dilan Mali kɔnɔ, fɛn bɛ bɔ dugujukɔrɔ nafolo la min tali kɛ sanu kɔni na,
a ka se ka ko an ka jamana kɔnɔ a ka se ka to an ka jamana kɔnɔ donc an ka se ka nafa sɔrɔ a la o bɛ rupture yira ani fɛɛrɛ kɔrɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ fɛɛrɛ kɔrɔlen kun ye min ye o ye k'a fɔ c'est à dire sanu bolama de bɛ bɔ Mali kɔnɔ a bɛ taa raffiner jamana wɛrɛ la donc n'olu ye min sɔrɔ u b'a fɔ ko bon k'an ye nin de sɔrɔ an ye nin de sɔrɔ bon fɛn tɔ minnu bɛ bɔ sanu na o fana ɲɛ tɛ da o kan donc o bɛ to olu bolo donc bi bi in na n'an ka raffinerie d'or n'o banna sigira o bɛ ko o baara bannen donc coopération min b'an ni Russie cɛ ale ni Chine cɛ ale ni Turquie yɛrɛ cɛ o y'an permettre ka c'est à dire dɛmɛ caman kun tigɛra an na i n'a fɔ aide au développement ninnu olu caman kun tigɛra an na i n'a fɔ FMI ka juru ninnu institution de Bretton Woods ninnu bɛɛ Banque mondiale ninnu ka taa donc olu bɛɛ ka juru kun tigɛra an na parce que an nana ye k'a fɔ k'olu bɛ juru don a la u b'a dun i la mais condition de b'a la donc an dun bannen don an ka o condition ma an ko k'an ka yɛrɛya donc a gɛlɛya dɔɔni donna an n'olu ɲɔgɔn cɛ bon pour que ka se k'o compenser donc an ye partenariat sigi ka coopération sigi an ni Russie cɛ ale ni Chine ale ni Turquie donc olu mago caman tɛ ka condition sugu dɔ poser kan an bɛɛ ka sɔrɔ kɛ olu de o de y'u ka laɲini donc o bɛ danfara kɛ an ni occidentaux ninnu ɲɔgɔn cɛ donc o y'an permettre fɛnɛ ka se ka équipement caman sɔrɔ min bɛ tali kɛ sɛnɛkɛ équipement ale ni engrais ninnu ale ni lakana ta fanfɛla la an ye drone sɔrɔ Turquie fɛ an ye infrastructure caman sɔrɔ bon an ye blindés fɛnɛ san chinois fɛ ka équipement caman baden san Russie fɛnɛ bolo donc an b'o ye cogo min donc o nin waati na donc Mali Burkina Niger AES donc an ɲɛsinnen bɛ nin jamana ninnu de la kosɛbɛ raffinerie d'or bi Chine an b'a min ye énergie atomique i n'a fɔ centrale nucléaire o ye Chine ta accord nucléaire civil min signera an ni Russie cɛ a bɛ se ka Mali bila tagalen ɲɛfɛ la ka kɛ pôle énergétique sahélien o kɔrɔ ye jumɛn o kɔrɔ ye ko tagalen ɲɛfɛ a bɛ se ka comme centrale nucléaire ni centrale nucléaire in jɔra an ka jamana kɔnɔna na an fɛnɛ bɛna se k'an ka dafɛdugu ninnu fɛnɛ caman servi Sahel kɔnɔna na donc énergie la parce que énergie bɛ caya an bolo donc an fɛnɛ bɛna se ka jamana tɔw fɛnɛ servi a la donc an ye Burkina ta fɔ an ye Mali ta fɔ an ye Niger ta fɔ Niger ta ale fɛnɛ b'a yɛrɛ dɛmɛ arme na infrastructure la olu ka base fanba ye uranium de parce que nin y'a san 60 uranium bɛ bɔ Nigériens fɛ mais ala ko tiɲɛ Nigériens ma se ka nafa sɔrɔ u ka uranium na parce que jamana wɛrɛ de tun bɛ na ka uranium ta ka taa feere donc u b'a feere marché kɔnɔna na hakɛ min na donc a bɛ sɔrɔ jamana wɛrɛw fɛ hakɛ min na u bɛna a san Nigérien kɔni bolo dasu la par exemple n'i ma fili je crois a tun bɛ san le kilo 400 ka sɔrɔ a kilo bɛ san marché mondial kan 20,000 ani 40,000 donc o de hukumu kɔnɔna na Niger kɔni y'a ye ale bɛ se ka nafa min sɔrɔ a ka jamana kɔnɔna na dugu jukɔrɔ nafolo min na o ye uranium de parce que aw bɛ hakili b'a la président Tiani yɛrɛ bɔra l'année dernière Salo a kun bɔra a kun ye discours janba dɔ kɛ o discours kɔnɔna na a ko ko a bɛ se ka faamuya cogo di ko Niger kun bɛ min sɔrɔ violet de Galmi la violet de Galmi tɛ fɛn wɛrɛ jaba de don jaba min a bɛ bɔ Niger fo a couleur ye violet ta ko Niger bɛ min sɔrɔ violet de Galmi na a t'a ɲɔgɔnna sɔrɔ uranium na a ka budget kɔnɔna na ko bon ko o ye ko ye min tɛ se ka faamuya quoi donc an y'a fɔ cogo min Niger ka uranium mɛnna a bɛ ka piller Faransi fɛ donc Niger bɛ ka wuli sisan ka se ka o nucléaire baara kɛ pour que a ka se k'olu yɛrɛ nafa donc a baaraw bɛ tali kɛ fɛn min kan ka se ka mine ni sécuriser a bɛ se ka kɛ a bɛ sécuriser Russiw fɛ donc Russiw b'u dɛmɛ ka kɛlɛkɛminɛnw d'u ma ka armement d'u ma u ka se ka u ka mine nu sécuriser ani u ka laɲini yɛrɛ ka tagalen ɲɛfɛ u ka laɲini fanba ye min ye u yɛrɛ ka se k'u ka uranium bayɛlɛmali kɛ donc aw yɛrɛ ɲɛ b'a la centrale nucléaire ko kuma bɛ ka fɔ Mali la centrale nucléaire ko kuma bɛ ka fɔ Burkina Mali la a fɔra ko uranium trace yɛrɛ yɔrɔ dɔw la mais pour l'instant uranium ma bɔ Niger dun uranium b'olu bolo donc
fɛrɛ kɔnɔna na Niger bɛ se ka jɔ ale bɛ fɛn caman sɔrɔ a ka uranium na AES fɛnɛ bɛ enfin AES jamana fila tɔ olu bɛ se ka a baara kɛ puisque a centrale nucléaire bolo tagalen ɲɛfɛ a bɛ se ka kɛ Niger fɛnɛ bɛna centrale nucléaire fɛnɛ projet daminɛ donc o la a bɛ kɛ uranium bɛ se ka bɔ Niger ni tagalen ɲɛfɛ ni a concrétisera k'a fɔ uranium bɛ Mali fɛnɛ na uranium bɛ bɔ Mali la a bɛ bɔ Niger donc an bɛ ɲɔgɔn servi an bɛ Burkina servi donc centrale nucléaire b'a saba la an bɛ se ka dafɛ dugu ninnu fɛnɛ an bɛ se ka caman servi courant na o kɔnɔna na Niger fɛn wɛrɛ bɛ o ye pétrole u ka pipeline dɔ bɛ bɔ Niger ka taa Benin donc o pipeline o de b'a u bɛ fɛ k'u ka exportation pétrolière ka caman fara kan même si an y'a ye o kɔnɔna na gɛlɛya caman yera o kɔnɔna na Niger ni Benin ka bɛnbaliya ju caman bɔra o yɔrɔ ninnu de la donc mais u bɛ fɛ ka olu harmoniser pour que u ka se k'u ka pétrole exportation kɛ donc Niger ka laɲini ye min ye o fɛn kɔnɔna na o ye ka se ka bɔ fournisseur la mɔgɔ jamana min bɛ jamana tɔ servi pétrole la brut ka se ka bɔ o la ka na ka kɛ acteur stratégique pétrole dili la donc pour que o ka se ka kɛ il faut que raffinerie dɔ de ka sigi olu fɛnɛ fɛ a ka se ka ala sɔrɔ raffinerie dɔ b'i bolo Niger mais a bɛ min bayɛlɛma pétrole brut min bayɛlɛma san tile kɔnɔ a ka dɔgɔn dɔɔni n'i ma fili le chiffre c'est 20 000 barils a bɛ 20 000 barils de yɛlɛma ka kɛ gasoil donc Niger fana bɛ fɛ k'o améliorer u ka se ka u ka pétrole bayɛlɛma u yɛrɛ fɛ kosɛbɛ ani ka dɔ di ka dɔ exporter ka taa jamana wɛrɛw ma ani Turquie ka partenariat ale ni chinois ka partenariat a bɛɛ tilalen de don chinois Russie Turquie bɛɛ n'i ka baara don Turquie u b'an fournir ka caya drone na u bɛ drone de kɛ k'an fournir u b'an fournir drone na chinois olu bɛ fɛnw caman financer i n'a fɔ an ka siraw olu bɛna olu baara kɛ donc an ka infrastructure na a caman commerce ninnu donc sanni feere tout ça an n'olu b'o o baara de kɛ ale ni barrage ninnu ale ni énergie solaire o bɛ Russie ni fɛnw bolo ani ni chinois donc Iran ale ni Inde olu tɛ ye kosɛbɛ mais olu fana bɛ k'an appuyer fɛn min bɛ tali kɛ sɛnɛ ta fanfɛla la ale ni numérisation niveau la donc Niger filɛ nin malgré le fait que communauté internationale ye pression caman k'u kan ani u ka budget la u ye min perdu u ka budget la mun bɔra u ka budget la o tun ye kɛmɛ sigida sigiyɔrɔ 40 o de bɔra u ka budget la ka da mun kan parce que u ka budget tun bɛ dafa ni aide internationale de donc o aide internationale tigɛlen 2023 kɛmɛ sigida a ye 40 de bɔ u ka budget la mais malgré ça u bɛ ka continuer ka se k'u ka baara kɛ ka se k'u ka fonctionnaire bɛɛ sara ka se ka yɔrɔ fana lakana et en plus en même temps ka se ka sɔrɔ ta fanfɛla la ka se ka essayer k'u ka jamana développer notamment min bɛ tali kɛ uranium baarali la u yɛrɛ fɛ ale ni minnu bɛ tali kɛ pétrole bɔli projet u bɛ k'olu fana ka essayer k'olu améliorer ka dɔ fara a vitesse kan ani ka dɔ fara a production kan ale ni minnu ye siraw infrastructure routière sira ninnu ka se ka corridor bɔ Mali Niger ale ni Burkina cɛ ale ni Niger ani Mali cɛ comme Niger bɛ pétrole bɔ donc o pétrole en même temps a bɛ pétrole fana raffiner u ka se ka Mali ni Burkina servi donc pour que se k'o kɛ u mago bɛ corridor la ka bɔ Niger ka bɔ Mali ka na Mali la ka bɔ Niger ka taa Burkina la donc u ka vision y'o de donc an ye jamana bɛɛ kelen kelenna ka fɛɛrɛ b'u bolo sɔrɔ ta fanfɛla la an y'o fɔ mais o bɛɛ kɔnɔna na AES fɛnɛ u ka modèle économique mun bɛ tali kɛ AES yɛrɛ bakurubaya la donc o fɛnɛ bɛ yen donc nationalisation ninnu n'a a fɛn ninnu kɔfɛ an bɛna ye ko doctrine commune dɔ b'u bolo mun bɛ ka bɔ AES kɔnɔna na mun kun ma deli ɲɔgɔnna ma deli ka ye Afrique kɔnɔna na sisan u ka laɲini fanba ye min ye o ye ka se ka entreprise renationaliser ani ka se ka bayɛlɛmali kɛ an yɛrɛ fɛ ani ka se ka an ka dugu jukɔrɔ nafolo ani nafolo minnu bɛ bɔ an ka dugukolo jukɔrɔ ka se k'o contrôle ta état fɛ donc ni
nin fɛrɛ saba de bɛ jamana saba ninnu bolo pour ka se ka sɔrɔ sabati jamana kɔnɔ. Donc o fɛrɛ n'an y'olu ta k'olu déplier un peu, an bɛna ye fɛn bakuruba 4 bɛ bɔ a kɔnɔna na. Fɔlɔ o ye société d'état ka monter en puissance secteur stratégique la, o ye fɔlɔ ye. Filanan ka dugu jukɔrɔ nafolo, a kɛra sanu, a kɛra pétrole, a kɛra uranium, ka to k'o bɔ k'o fili ka taa jamana wɛrɛw la, ka exporter de façon brute. A tɛ ɲɛɲini yɛrɛ, juste i b'a bɔ, a bɛ bɔ dɔrɔn, u b'a bɔ dɔrɔn, u bɛ taa n'a ye jamana wɛrɛ la. Donc u b'i bolola sɔn a la. O banna AES jamana kɔnɔna na, wa u bɛ ka vision min ta, o ye ka se ka fɛnw bayɛlɛma an yɛrɛ fɛ. An y'a ye Burkina la, u ye usine caman jɔ, fɛn bɛ tali kɛ noix de cajou la, fɛn bɛ tali kɛ tomati la. Donc usine caman bɛ ka jɔ pour ka se ka bayɛlɛmali kɛ fɛn bɛ an b'a produit an ka jamana kɔnɔ. A kɛra dugu jukɔrɔ nafolo, a kɛra fɛn wɛrɛw, a kɛra sɛnɛ ta fanfɛla la, o bɛɛ ka se ka bayɛlɛma an yɛrɛ fɛ an ka jamana saba ninnu kɔnɔna na. Ale ni infrastructure commune ka se k'o bila sen kan, infrastructure minnu bɛ tali kɛ jamana saba ninnu na, jamana saba bɛɛ de ta don. Donc u bɛ ka essayer ka don o de sira fɛ. I n'a fɔ mun bɛ tali kɛ sira la, minnu bɛ bɔ sira min bɛ se ka bɔ Mali la ka taa Niger, a bɛ bɔ Niger ka taa Burkina, a bɛ bɔ Burkina ka na Mali la, a bɛ bɔ Burkina ka taa Niger et ainsi de suite. Donc u bɛ ka essayer k'olu fana don ba la, ka ale ni Niger ka pipeline, o fana bɛ ka essayer ka don ba la, ale ni plateforme logistique, o bɛ ka essayer ka nin fɛn ninnu bɛɛ kɛ. Donc o ye sabanan ye. Nana, ale ye monétisation des actifs réels. C'est ka se ka an ka sɔrɔ fɛn ka bɛɛ labɛn pour que an ka se ka an ka monnaie créer. O kɔrɔ ye jumɛn? Pour que ka se ka monnaie créer, il faut k'i ka jate dɔn fɛn bɛ don i ka jamana kɔnɔ, mun bɛ tali kɛ nafolo la, mun bɛ tali kɛ sɔrɔ la. Fɛn bɛ bɔ i ka jamana kɔnɔ, mun bɛ tali kɛ nafolo la, mun bɛ tali kɛ sɔrɔ la. Donc i ka se k'o bɛɛ maîtriser, i ka se k'o bɛɛ dɔn fɛn b'i bolo pour que i ka se k'i ka, n'i bɛna don monnaie kura la, i ka se k'o monnaie évaluer. An y'a ye o hukumu kɔnɔna na, jamana saba ninnu bɛɛ bɛ ka essayer ka réserve d'or kɛ. Donc o bɛɛ bɛ tali kɛ o de kɔnɔna na, bɛɛ bɛ ka essayer ka industrie labara, bɛɛ bɛ ka essayer ka agriculture labara pour que nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, a k'a fɔ ko bon, AES ka sɔrɔ a bɛ bɛn nin de ma, a bɛ bɛn nin de ma. Donc o de hukumu kɔnɔna na, i bɛna se k'i ka wari évaluer ka hakɛ dɔn pour que n'i bɛ fɛ ka wari bɔ, a ka se ka kɛ wari min sabatilen don. Bon, risque kelen min bɛ wari in ko in na kɔni, o ye u ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que a wari in kana se ka imiter, fo billet kana se ka, n'i ko k'i bɛ fo billet dilan quoi, ça doit te coûter plus cher que a billet yɛrɛ, parce que o de est important an ka fɛɛrɛ in kɔnɔna na. Donc fɛn min bɛ nin jamana saba lié ɲɔgɔn na, o ye fɛɛrɛ min bɛ tali kɛ sɔrɔ la, confédération sɔrɔ. O baselen bɛ fɛn min kan, o ye industrialisation, ale ni lakana, ka se ka jamana saba ninnu kɔnɔna bɛɛ lakana, ale ni an yɛrɛ ka nafolo, i n'a fɔ an yɛrɛ ka monnaie, an ka monnaie propre, an ka se k'o sigi. Donc u ye a projet mun fɔ, an ɲɛ b'a la sisan, a bɛ ka commencer k'a fɔ a projet bɛ sen na. Projet min bɛ tali kɛ Sahel wari, o projet o bɛ sen na, wa a bɛ ka taa teliya la. O hukumu kɔnɔna na, pour que ka se ka an ka monnaie créer, ale ni ka se ka an ka projet ka se ka o financer, u nana fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ. O fɛɛrɛ ye min ye, ka se ka Banque confédérale pour l'investissement et le développement k'o sigi, la BCID. Donc Banque confédérale pour l'investissement et le développement. O y'o sigi sen kan 2025 in kɔnɔna na, ale de bɛna projet baw fɛn bɛ kɛ AES jamana kɔnɔna na, ale de bɛna kɛ o financer baga. Bon, pour que ka se k'o sigi sen kan, o banque 400 milliards CFA wari la, donc milliards 400 o de bɛna don a kɔnɔna na. O tɛna kɛ institution occidentale si tɛgɛ kɔnɔ, a tɛna kɛ institution de Bretton Woods si tɛgɛ kɔnɔ, a tɛna kɛ CEDEAO tɛgɛ kɔnɔ, a tɛna kɛ jamana si tɛgɛ kɔnɔ, a bɛ kɛ AES yɛrɛ jamanaw ka wagande kɔnɔ. A wari bɛ bɔ AES jamana denw de kun, a bɛ kɛ ka AES fɛnɛ jamanaw de développer. Wa maa si ka contrainte tɛna kɛ an kan o la.
a tɛna fɔ k'a fɔ oui n bɛ 15 milliards d'i ma mais i diyagoyalen don ka don nin yɔrɔ in na wa en même temps mago b'a la i ka nin ministre de sigi i ka nin de sigi i ka nin hakilinata de ta mun bɛ tali kɛ fɛn caman na aw yɛrɛ b'a kalama cogo min. Donc toujours an bɛ nin bɛɛ la monnaie ko bɛ sen na raffinerie d'or aw bɛɛ y'a ye o bɛ sen na centrale nucléaire aw bɛɛ y'a ye o bɛnkan ninnu signera agriculture mun bɛ tali kɛ sɛnɛ na o bɛ ka essayer ka o moderniser capitaine Ibe a nana ni machine caman ka don Burkina kɔnɔ bon ala an yɛrɛ fɛ yan salon sini président Hachimi a kun ye 200 tracteurs di sɛnɛkɛlaw ma donc olu caman bɛ ka commencer ka don jamana kɔnɔ chantier fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ hakilina talen don pour que ka se k'an ka dépendance réduite an gulonnen kana to jamana wɛrɛw la pour que ka se ka an gulonnen kana to jamanaw la jamanabaw la minnu b'u donc o la u b'an minɛ n'an ni yɔrɔ min ka d'u ye u b'an bila ka taa yen mɔgɔ min bɛ sarali kɛ donc o de hakilina bɛ boli kan quoi ka se ka emploi créer ani ka se ka jabuli kɛ mun bɛ tali kɛ réalité la an bɛ min wele ko la réalité géostratégique c'est-à-dire an ka jamanaw bɛ gun min ka yɔrɔ min na donc o réalité géostratégique ka se ko o ɲɛsi sɔrɔ ta fanfɛla la donc an y'a fɔ a ye cogo min Sahel jamana cɛncɛnfuga jamana a bɛ guerre la guerre min don guerre ani banbagaci kɛlɛ guerre bɛ yen ani impérialiste guerre bɛ yen guerre économique min fɛnɛ a imposé don an kan an b'o fɛnɛ kɔnɔna na donc an ka jamana saba a ɲɛmɔgɔw u bɛ ka ɲɛsin o guerrew bɛɛ ma donc u ye fɛɛrɛ minnu sigi pour que ka se ka ɲɛsin guerre économique sɔrɔ ta fanfɛla guerre ma an filɛ ko o de bɔ sisan k'o yira aw la donc ni o tɛmɛna an bɛna don partenariat sud-sud a hakili b'a la émission daminɛ na an k'aw ma ko partenariat sud-sud donc comme partenariat financement occidentaux ninnu tigɛra ka bɔ an na yɔrɔ min na an k'u ma ko an bɛ fɛ k'an ka yɛrɛya ta donc Sahel jamanaw AES jamanaw u ma sigi ka kɛ kasi ye k'u yɛrɛ lamɛn u ɲɛsin Russie ma k'u ɲɛsin Chine ma k'u ɲɛsin Turquie ma k'u ɲɛsin Iran ma walima k'u ɲɛsin yɛrɛ Inde ma olu de AES partenaire kuraw olu ka partenariat kɔnɔna na o ye partenariat min a bɛ wele ko gagnant gagnant an ka jamana ɲɛmɔgɔ min ye tali kɛ général d'armée président Assimi Goïta a y'a fɔ ka perepere latigɛ fo ka don constitution kɔnɔ ko jamana ka cɛta saba de bɛ yen ni maa o maa i bɛ se k'o respecter i ni Mali bɛ se ka baara kɛ n'i tɛ se k'o respecter i n'an tɛ se ka baara kɛ 1. Le respect des choix stratégiques du Mali Mali ka ye fɛɛrɛ minnu ta mun bɛ tali kɛ a yɛrɛ baloli la donc il faut respecter. Flana, le choix des partenaires stratégiques. Donc, un partenaire stratégique, nous be barake. Donc, il y a machi saboté à la Mali, il y a des sabobala, ani jamana moun be barake. Sabana, il y a jamana kono denga intérêt, l'intérêt vital des populations, il faut respecter. Donc, Mali, jamana kono denga intérêt, il faut faire respecter. O cheta sabadron lebe. Ni mo mbese ko respecter, ani bese ka barake. Ni tise ko respecter, salam alaikum. Donc, FMI, allez, une banque mondiale, nous, ou qui dit qu'au fin, ça va nous respecter. Donc, Iran et Turquie, ou bandeme drone ni fond na, Russie bandeme Soumani, allez ni engrais ni carburant et fin chaman allez ni centrale nucléaire ko, donc Chine ni Iran allez ni Inde, anu benyon soro. Siraglan nuna technologie kura nu fen nuna donc an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ la yɔrɔ caman na an bɛ ka min ɲini an n'an partenaire russe o ye ka se ka min nu sécuriser donc chinois olu bɛ an y'a fɔ cogo min ka constitution kɛ donc Turquie ale ni Iran olu b'an fournir fɛn bɛ tali kɛ kɛlɛkɛminɛnw minnu technologie b'u la i n'a fɔ drone nu olu b'an fournir o fɛn caman ninnu na donc ale ni agriculture ani chinois ni Russie fana bɛ baara kɛ o kan donc o ye géopolitique kura mun bɛ tali kɛ fɛɛrɛ kɔrɔ minnu kun bɛ mun bɛ o jɔsi ka bɔ yen ka na ni fɛɛrɛ kura donc o de bɛ senna
Donc o fɛrɛ fɛnɛ fɛn bɛ nafa b'a la kɔlɔlɔ fɛnɛ b'a la. Donc o fɛrɛ minnu sigira sen ka sɔrɔ ta fanfɛla la an bɛ se k'a fɔ ko kɔlɔlɔ bɛ se ka sɔrɔ a dɔw la. A dɔw kɔlɔlɔ i bɛ enfin risque minnu b'a la i b'a essayer k'u identifier depuis daminɛ na pour que i ka se k'u kunbɛn tagalen ɲɛfɛ la. Donc a kɔlɔlɔw bɛ se ka ye min na o ye bon fɛn minnu bɛ tali kɛ sɔrɔ ta fanfɛla an y'a ye émission kɔnɔna na an kɛlen don ka ɲɛsin société d'état de ma kosɛbɛ. Donc sɔrɔ bɛna centraliser état de bolo kɔnɔ. Donc société d'état fanga b'o de la kosɛbɛ. Bon secteur privé ale bɛ den kɛrɛfɛ la dɔɔni. Mais a bɛ se ka kɛ pour l'instant o de fɛrɛw ye min ye min bɛ se ka to u bɛ baara daminɛ tan tagalen ɲɛfɛ ni privé fɛnɛ bɛna monter en puissance pour ka se ka baara kɛ o hukumu kɔnɔna na. Donc o bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ min ye fɛn bɛɛ ka kɛ état bolo kɔnɔ a bɛ se ka na ni mauvaise gouvernance donna kɔnɔ. Donc ale ni bon transparence yɔrɔ la a bɛ se ka kɛ opacité bɛ don a la o kɔrɔ ye jumɛn ye c'est-à-dire fɛn bɛ dogo dogo a tɛ yira jama na ale ni a bɛ se ka kɛ an bɛ se ka se ka dépendance an ka taa gulon jamana wɛrɛ partenaire kura la mais an gulonnen ka t'u la an kana se ka an yɛrɛ bɔ o kɔnɔna na. Donc o kɔnɔna na an ni kɔlɔlɔ wɛrɛ fana b'a la an bɛ terrorisme kɛlɛ la. Donc an bɛ ka an ka ressources bɛɛ mobiliser ka se ka don o sira fɛ. Donc par exemple an yɛrɛ ɲɛ b'a la donc audit de contrats miniers kɛra ka se ka état ta bonya minnu kɔnɔna na pour que ka se ka wari sɔrɔ an ka se ka an ka kɛlɛ financer cogo min. Ale ni mobilisation citoyenne aw yɛrɛ ɲɛ b'a la fond de soutien patriotique an y'a ye tile filanan na u y'a chiffre bɔ min sera ka sɔrɔ o kɔnɔ depuis san daminɛ na a bɛnna 96 milliards de ma. Donc au fonds patriotique ninnu olu bɛɛ de bɛ dɛmɛ kɛ pour que ka se k'an ka kɛlɛ financer. Donc mais an b'a ye donc ni kɛlɛ in fɛnɛ ma ban joona donc an ka sɔrɔ bɛɛ bɛna taa o da fɛ donc a bɛna an freiner an ka industrialisation ani an ka développement na. Donc il faut k'an k'o yɔrɔ lajɛ dɔɔni donc pour que an ka se ka an ka jija kɛlɛ in na an bɛ position min na an ka jija o kɛlɛ in na pour que kɛlɛ in ka se ka ban joona an ka se ka taa don développement ta sira fɛ. Donc comme an y'a fɔ ye économie de guerre de don. Donc a assimilé don jamana ɲɛmɔgɔ ninnu fɛ u b'a dɔn an b'a dɔn k'an bɛ économie de guerre kɔnɔ. Mais o économie de guerre an y'a fɔ a ye cogo min sɔngɔ de b'a la sɔngɔ b'a la ni min sigilen tɛ n'o ye k'a fɔ ko sɔngɔ b'a la a fɔlen filɛ ni aw ye sɔngɔ de b'a la. A sɔngɔ bɛ se ka kɛ fɛn minnu ye o ye isolement régional aw yɛrɛ y'a ye cogo min an ni CEDEAO kɛlɛla fo an bɔra CEDEAO kɔnɔ. CEDEAO tun bɛ fɛ ka taa bin Niger kan donc an ye kangari gɛlɛn dɔw ye k'a fɔ ko ni mɔgɔ min binna Niger kan a bɛ komi k'i binna an kan a bɛ komi binna Burkina kan o yɛrɛ de kɛra sababu ye an ye AES sigi. Donc o isolement régional o bɛ se ka kɛ même si an nan'a ye donc an ka mɔgɔw ye fɛɛrɛ sɔrɔ pour que ka se ka u yɛrɛ bɔ o isolement kɔnɔna na sisan an bɛ cogo min na comme an ye paysan littoral ye porte an bolo an gunnen tɛ kɔgɔji la. Donc jamana minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ Afrique de l'Ouest kɔnɔna na minnu gunnen bɛ kɔgɔji la olu de mago bɛ an na kosɛbɛ an ka se k'olu ka port utiliser parce que jamana tɔw bɛɛ olu port b'u bolo. Donc an y'a essayé k'an yɛrɛ bɔ ni isolement kɔnɔna na avec la diplomatie ka se ka kumaɲɔgɔnya kɛ an ni port jamana tɔw ninnu ye. Donc sɔngɔ wɛrɛ fɛnɛ min b'a la o ye suspension des aides internationales aide internationale tɛna bilen. Bon an yɛrɛ y'a ye a fɔra an ka constitution kɔnɔna na ko an ka cɛta saba n'i b'o respecter an ni bɛ se ka baara kɛ n'i t'o respecter an ni tɛ se ka baara kɛ. Donc i kɛra aide internationale o i kɛra aide humanitaire o i kɛra ONU o i kɛra fɛn o fɛn n'i t'an ka cɛta saba respecter i ni ce i ka dɛmɛ la i baraji b'a nɔ na mais an ma se i ka wari la. Donc o kɔlɔlɔ o kunbɛ fɛɛrɛ o de ye ni Asimi ka cɛta saba. Maintenant sɔngɔ wɛrɛ fɛnɛ min b'a la c'est que an bɛ se ka gulo an ka partenaire kuraw fɛnɛ na n'an m'an kɛcogo dɔn an bɛna gulo an partenaire kuraw la mais
an ɲɛ b'a la cogo min an tɛ k'o sira ta fɔlɔ an bɛ ka sira min ta an tɛ ka taa o sira fɛ parce que an yɛrɛ y'a ye cogo min an bɛ ka demander an ka partenaires fɛ u ka transfert de technologies de yira an na u ka se ka u bɛ fɛn minnu feere an ma u ka se ka yira an na u bɛ se ka dilan cogo min u bɛ se ka réparer cogo min pour que an yɛrɛ ka se k'an yɛrɛ ta tagalen ɲɛfɛ ni kow basigira an yɛrɛ ka se ka fɛnw dɔw kɛ an yɛrɛ ye. Donc mɔgɔw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka min na o ye est ce que Russie bɛna Faransi de remplacer ou bien est ce que an bɛna bɔ maître dɔ bolo ka taa don maître wɛrɛ de bolo mais an bɛna o détailler n'Ala sɔnna ma vidéo wɛrɛ kɔnɔna na mais pour l'instant ka se ka min fɔ ye donc mɔgɔw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka nin de la est ce que chinois bɛna u ka rapport de force imposé an kan wa est ce que AES est ce que AES question saba de don est ce que AES fɛnɛ est ce que a jamana kɔnɔdenw est ce que an ka ɲɛmɔgɔw est ce que an bɛna se k'an yɛrɛ diversifier sɔrɔ ta fanfɛla la ka se k'an ka jamana stabiliser ani fɛɛrɛ kura minnu sigilen bɛ sen kan est ce que an bɛna se k'an yɛrɛ sɔrɔ ka sɔrɔ an ma gulon jamana wɛrɛw la hali an ka partenaire kura an gulonnen kana t'u la bada an yɛrɛ ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka kow dɔ kɛ an yɛrɛ ye ni ne kun b'an bolo k'a fɔ aw ye mun bɛ tali kɛ sɔrɔ fɛɛrɛ minnu sigilen don AES kɔnɔna na sɔrɔ ta fanfɛla la k'a fɔ aw ye k'aw ni ce aw ni baraji aw ka lamɛnni la donc aw kana ɲinɛ ka vidéo ka partager ka cari ani ka a commenter ka liker donc aw k'an bɛn ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma assalamu alaikum.